Ha guru anana ka so suturalo bani ka chaka telefon ta ka message lame aka kuma labon ha kune ka sheri ne kuma fe ka afie dolo kon dalemba de bila kon so nembi ko bi ko fe ika ko be binye amana gele chugo chugo ndale mbala itito dibila tu ni का बीजुए तन्हा क्यों रहे क्यों हम टुकड़ों में जिए को बिने केlen segina kana o dibila de ये दिल तन्हा क्यों रहे ne segina dibila jigila tige boloma ne jianye ba में जिए क्यों रूह मेरी ne somina मैं अधूरा on somina muna ka fon fargolo fando benje कह रहा हूँ मुझे wati bele jelela ne bado ka foko ne mago be ela wa mago bila de मुझे तेरी जरूरत है मुझे तेरी जरूरत है awonyana ma yele manaka ke miri baye anu asoro muso nyana oma ka umbo de kumala ka umbo toro bala ka umbo chieli jugu chamana ka ke on ye yele ye ni yele soro la ka sabitoni Aisha guru iga chemina lede iga chemina lede guru mina lede hadu mina lede sabula forai aditi afe arator fe ha dibi kera ne teresa मेरा रिश्ता बड़ा तूने jugu ye ne taabolo kɔrɔ ye koyi e kun ye sira jɛlen yira ne na nka ne seginna dibi la wa yɛrɛ o dibi kɛra ne ma dunan yɛrɛ ye sa ne t'a dɔn n bɛ taa min tun ne t'a dɔn n bɛ min kɛ tun ne kɔni bɛ min dɔn k'a fɔ i ɲɛnafinba de bɛ ne na ha ko nin bɛɛ lajɛlen ye dakan de ye ne kɔni magoba b'i la ka d'a kan k'a fɔ ne farikolo dɔ bɛ n jɛ ne t'a dɔn ni ye min kɛ ni n bɛ sara ni nin ye n ka ɲɛnamaya kɔnɔna na u dun b'a fɔ ko kow tɛ gansan ye hɛ guru jiginna anw kan a nana César fɛ yen a ka patɔrɔn kɔrɔ ko Arator ko nin de y'i ka muso fa nin de ye Aisha fa anw ye guru kala ka wolonin kala k'a kɛ wara ye a wara seginna k'i ɲɛsin anw yɛrɛ ma bi dɛ César b'i jɔ k'a natɔ filɛ a b'a seko dɔn a b'a sɔnko dɔn wa a b'a banko dɔn guru guru bangote hani yɔrɔnin gɛlɛyara ma dɔɔni nka a mana gɛlɛya cogo cogo bɔda bi d'a ma
ni ɲɛnafin tɛ fila ye ko kelen d'a mɛ ne ka bi sɔn ne gurukun kan anw ye mun kɛ n'an bɛ sara ni nin ye guruguru ko kana kɛ marifa jigi kana marifa se nin ma गुरु हाँ गुरु आज मान लिया कि कुत्तों की ने आज जो भी का फोकने का वुलू ने गला वारा बिले बा क्यों मारा तूने उसे मुने ए आफा क्या kamu क्या बोला तू गुरु ए मुफो गुरु तूने सोच भी कैसे ए बिसे का सिके का मेरी का फोकने बिसो के मुसो फा जिसने तुझे बाप की तरह ने de kere mola fai ka nyana maya di ema तुझसे तेरी me ne biso jugo de fɛn me ke de me o nyana maya la ko fa ko bo e bolo तुझे अब भी e लगता ka है miri ola ka foकने de Idra bi fa kone de Aisha fa तो ले लो ah ये guru बंदूक। marfa mine ni marfa mine शूट मी kise o kise ba ko na be china ne sera ka miri kone de ni ke ela ai ne fa मारा तूने उसे mune ya fa o de bi ko na di wan fa मार मगाता n fa i ka lafiya खबर कर i bɛ mun kɔnɔ siran t'a la jɔrɔ t'a la n fa ha César y'a fa ye a dɛsɛra lamɔ ka gɛlɛn wa sɔminɛ o ɲɔgɔn dɔn guru इस गुस्से को ठंडा मत dusu min b'i la गुरु kana ko ka bɔ i la ten dɛ a ko i k'a yɛrɛ kɛ diɲɛmaw kan n'i y'a ko k'a bɛɛ lajɛlen ko kan i ka segin ka na ne fɛ yan ka d'a kan मेरे पास na i fa fɛ yen क्योंकि शेर की सही sabula wara marayɔrɔ wɛrɛ tɛ wara la ni kungo kɔnɔna tɛ wara bɛ lafiya kungo de kɔnɔ e ye wara de ye ne ka wara guru k'e kɔni ye fali le sa e tɛ foyi ye malangolo Rakesh ne ye ta baara la i tɛ se ka foyi kɛ nafa foyi t'i la ka adamaden yɛrɛ kɛ nafantan ye ni y'a terikɛ de ye Biritezi e n ka cɛ e tɛ ko in ɲɛdɔn ko madamu दो नंबर की डील में n ye baaraba k'i ye ka nafolo mugu caman sɔrɔ ईमानदारी से mugu filɛ nin ye nin minɛ nin minɛ समझाओ अपने इस mɛ i tɛ ko i t'i teri lafaamuya wari ɲini cogo la hali a t'a dɔn wari bɛ ɲini cogo min na nafa foyi t'a la a yelen jɔlen ma se ka n ta ka n bila bara la ma fotokopi yɛrɛ ma fisa ni yan fotokopi ka fisa e ye nin tɛ foyi ye e ni foyi man kan hali maa man ka kɛmɛ di e ma e yelen ko o yɛrɛ ka fisa ni nin ye kɛmɛ ni kɛmɛ fila ka fisa nin ye nin cɛnin tɛ foyi ye fotokopi ka fisa ni e ye दुनिया में खोया है i bɛ sunɔgɔ la n ka telefɔni kunna i ka telefɔni bɛ tiɲɛ n'i se baara la i bɛna n tɔɔrɔ n ka so mun na a bɛna k'a bɛ baara kɛ a se baara la a bɛna mɔgɔw tɔɔrɔ so kɔnɔna na i se foyi la n'ala ye dɛ e mun mɔgɔ mɔdɛli ka na se yan tuguni ko telefɔni dilan kabini e nali daminɛ n ka telefɔni tɛ ka ɲɛ आखिरी बार बता e bɔlen bɛ fu de fɛ nin ka k'a fɔlɔ n'a laban ye kana don yan dɛ ne bɛ maa wɛrɛ ni telefɔni ko la e tɛ जैसे निकम्मे लोगों को ne ye mun adamaden mɔdɛli ye maa fu ye e ne mun ne mun e bɛna mun kɛ tan i bɛ taa de ठीक करने आओ या mun bɛ bolo ta मैडम ne ba आप फिक्र मत कीजिए jɔrɔ banna ami banna pɛrɛn-pɛrɛn banna bi tɛmɛnen kɔ e tɛ siga maa la bilen तुम्हें मुझ पे a ye terɛn ta चिल्लाना sa चाहिए था i b'i pɛrɛn ne kunna जिसे देखो मेरा मजाक उड़ाता है bɛɛ b'i yɛlɛ ne na मुझे निकम्मा maa si tɛ n filɛ fɛn ye भिखारी ka n kɛ maa lakolo ye gerebu bonya tɛ n ka ta n ka tɛ n kan मेरा दोस्त ब्रिजेश सही ne बोल terikɛ ye tiɲɛ fɔ koyi a b'a fɔ waati मिडिल bɛɛ क्लास लोग हैं ko fantan kɔni wa n'a donna so o musonin b'a tɔ lase दुनिया हमारी मारती है सिस्टम हमारी a diɲɛ और घर आओ तो हमारी बीवी भी आज तू मुझे इस घर में नहीं चाहिए ni n sera so ka jugu a bɛɛ ye मैंने कहा था निकल कभी कभी तो मन करता है कि मैं kuma dɔw la उसकी जान ले muso in mana jama kunna ka kafa a bɛ kɛ i b'a fɔ n k'a fa yɛrɛ nka a bɛ kɛ di लेकिन मैं उस पर हाथ नहीं उठा सकता n tɛ se ka hali n bolo kɔrɔta n muso kama बहुत प्यार करता हूँ मैं अपनी बीवी से ka sababuya kɛ n b'a fɛ kojugu mɛ n ka solo fɛ solo ka di ne ye solo sana ne ka solo cana ka di n ye वो मेरी o दुनिया y'a है n b'a wele ko solo o y'a surunɛ ye ne ka diɲɛ de y'ale ye ne n'i bɛɛ ne ko e ɲɛ tɛ ko la de ya malangolo e ye maa fu de ye मैंने jama la i उसकी t'i tagama आवाज़ cogo किसी और dɔn औरत की तरफ a k'i ma ye wa u bɛɛ b'a kɛ tan de u bɛɛ bɛ pɛrɛn-pɛrɛn tan de देखूं मैं? u bɛɛ bɛ nin de kɛ n na मेरी सुलू इतनी mun na u खूबसूरत bɛ yɛlɛ ne na
ha ne ka solo cɛ kaɲi sa ni n ka solo ta n'a ye fo n bɛ nisɔndiya लेकिन उसने n'a kuma furu ne ma a banna bɛɛ la fɔ ne kelen muso min pɛrɛnna kunna gari la dɛ a nan'o kama Who are you? k'a kɛra cogo di